fɔ ko auzubilahi mina shaitanir rajim ka daminɛ ka shitana gɛn ka wa an ka nin kɛnɛ sanumanba in kɔnɔ kɔnubagaw an nana tuguni dɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni an ka zikiri waati ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen ka pase Mali kunnafoni point net ale jabarani kan ayiwa kanubagaw bi ta tɛna kɛ basiko min da bi dɛsɛ dɛ belebele dɔ yɛrɛ b'an bolo bi tuguni kanubagaw n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na ne kɔni ne b'a tɔgɔ fɔ ye aw b'a dɔn a ka dɔnkili ye feci ka kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ kanubagaw o bɛ se ka kɛ mɔgɔ jɔn ye sisan zikiri sori tarawele zikiri sori de b'an bolo bi an ka émission an ka studio farmanba in kɔnɔ bi an ni zikiri sori ale mina masala bi zikiri ko kan ayiwa kanubagaw ko kuma man di da kelen na zikiri sori kuma d'a ma a ka se k'a yɛrɛ fɔ aw ni aw ye tuguni a tɛ min dɔn na aw ka se ka bɔ o kalama tuguni sori ko kan ani sɔgɔma sori ba ni sɔgɔma somɔgɔw basi foyi t'u la basi foyi tɛ alhamdulilayi ne ala fo ok o ɲɛna sori bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an lajɛli jamaw ya bon alhamdulilayi ne tɔgɔ sori jamu ye tarawele n bangina kulekuru n fa ye daramani tarawele n ba ye kadijatu fofana ye n sigiyɔrɔ bɛ na bamako ma an bɛ wagati min na i ko sisan tabarikala o ɲɛna zikiri sori an bɛ se k'a dɔn sori yɛrɛ nana zikiri ko kɔnɔna na cogoya min na bon diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ ye kanu ye sinon ne fa ye docteur de ye ne ba ye commerçant ye n balima bɛɛ bɛ école la ne kelen dɔrɔn de kɛra dɔnkilidala ye an ka du kɔnɔ o ye kanu ka baara ye tiɲɛna o ye kanu ka baara ye ok sori sani an ka taa yɔrɔ jan tugun i bɛ se ka a kɛ ka kanubagaw la nisɔndiya cogoya min na pour que u bɛ se ka content émission in daminɛ na cogoya min na k'a tɔ lamɛn Muhammadu ala kisi ni nɛma bɛ cɛ kelen tɔgɔtigɛla kan ti lɔrɔma na diɲɛ ni kiyama amina akira mamadu ni tama kira mamadu ni tama kira mamadu abulayi denkɛ kira bashiru ni tama kira mamadu maganga ude ala kira ni tama kira mamadu abulayi denkɛ mamadu ni tama kira mamadu sunkalo bayi tigi mamadu ni tama kira mamadu karajo lamɛnba jamakulu mamadu ni tama kira mamadu mɔgɔ bɛ émission in lamɛn nka foli bi aw bɛɛ kira mamadu ala kira mamadu ni tama vraiment mamadu ni tama foli kan ka kɛ mamadu ye ok o ɲɛna sori i ka zikirida ni sisan cɛ album joli bɛ sori bolo bon alhamdulilayi ma album bɔ fɔlɔ mais n b'a baara la parce que n kun découragélen don album ko la an delila ka tɛmɛ an y'o kuma fɔ mais n bɛ segin a kan tuguni album ko nafa kun t'a la parce que carte mémoire ni cleage bɛ carte album ko nafa dɔgɔya mais album bɛ se ka bɔ condition kelen de kama pour que ka se ka inscrire droit d'auteur la ni contrat nana i ka papier ko ka se ka nɔgɔya o de ye album nafa ye sinon an bɛ wagati min na i ko sisan nafa t'a la o de tun kɛlen ka n décourager mais sisan n y'a engagé parce que a tɔ man jan bilen n'Ala ka jɛ ye. Ala ka labanko ɲuman d'i ma. Amina yarabi. Ala ka labanko ɲuman d'i ma. Ok sori komi émission yɛrɛ tɔgɔ ye zikiri waati an bɛ waati min na i n'a fɔ bi sisan zikiri ani fɔlɔ zikiri sori yɛrɛ bolo danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon sisan zikiri ni fɔlɔ zikiri waati kelen ye a ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An bɛ ka min yɛrɛ da mɔgɔw b'a fɔ zikiru tɛ zikiru ye wurudi de ye. N'i tilala seli la i bɛ kɔlɔsi ta i bɛ min fɔ k'a wurudi o de ye zikiru ye. Mais da teliya kojugu de y'a kɛ zikiru ye sinon madu de don. Y'a ye. Kira Muhamadu tanu ani mɔgɔ minnu tugura ala kira la ka baara ɲuman kɛ k'olu tanu ka ɲumankɛlaw tanu walasa jugumankɛlaw ka se ka kɔsegin ka na ɲuman sira kan. Da teliya kojugu de y'a kɛ zikiru ye. Mais danfara min b'a ni ɲɔgɔn cɛ sisan fɔlɔ la zikiru la hali ni fasa kun bɛ da a tun man ca
a b'i n'a fɔ Alakira Mamadu kisi ni nɛɛma b'a ye olu tile la olu tun tɛ an ka fini ninnu don ne filɛ veste de la nin ye tubabu fini de o ye tiɲɛ bon ni tun tɛ Alakira tile la bon ni diɲɛ bɛ ka changer i bɛ changer diɲɛ nɔfɛ mais i b'i janto i yɛrɛ la fili kojugu kana caya o ye tiɲɛ sinon zikiriw cogoyaw tɛ kelen ye sisan an bɛ don min na i n'a fɔ bi tabarikala faamuyali sɔrɔla o la kosɛbɛ faamuyali sɔrɔla o la ok Sori i ka zikirida ni sisan cɛ kosɛbɛ Sori yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na bon alhamdulilayi ne ye gɛlɛya camanba sɔrɔ parce que nka gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ daminɛna depuis n faso la parce que n tun bɛ baara in kɛ a tun man di n parents ye dɔnkilida t'olu ka fɛn ye kalan de tun ka d'u ye mais ala ma bɛɛ da k'i kɛ kalankɛla ye bon n nana don a kɔnɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ o de la a don min yɛrɛ n ye école bila o ko tun ma nɔgɔya n ma kosɛbɛ mais u yɛrɛ nana ye n ye baara in kanu a courage bɛ n na u ye n to yen n k'a kɛ bon mɔgɔw nana kiritigɛli daminɛ ko n k'a bila fantanden t'i ɲɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ kuma tɛ dɔnkilidala ma ka kiritigɛli caman kɛ bon n y'o gɛlɛyaw de sɔrɔ don tɛmɛnenw na mais an bɛ don min na i n'a fɔ bi mɔgɔ minnu tun b'o kɛ a kɛ kun ye pour que i ka se ka décourager mais an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu bɛ billet ta bi ka taa Sori lajɛ parce que o sɔrɔla an ka courage ani n yɛrɛ ka timinandiya fɛ hali bi ala ka timinandiya d'i ma amina yarabi ala k'a nɔgɔya halisa amina Sori i ka dɔnkili dɔ kɔnɔna na Sori b'a fɔ ko hali ni ale kuma kɛ kumakɛla ye tellement kuma in bɛ ka bɔ n kɔnɔ ko i maminɛbaga tun bɛ kɛ kumakɛla ye kosɛbɛ Sori e y'o fɔ kun jumɛn na sisan bon parce que n ye baara in kanu kojugu ko hali ni kɛra muso ye k'i maminɛbaga tun bɛ kɛ kumakɛla ye n ko hali ni ne tun kɛra muso ye n kun ma cɛ sɔrɔ n tun bɛ furu siri kuma ma parce que kuma ka di kojugu adamaden min minɛ ka don kaso la kuma de b'a labɔ wari tɛ sɔrɔ ni kuma tɛ tɔgɔ tɛ sɔrɔ ni kuma tɛ fanga tɛ sɔrɔ ni kuma tɛ dawula tɛ sɔrɔ ni kuma tɛ ala yɛrɛ ye Muhamadu kanu ka kuma de d'a ma a ka se ka hadamadenw convaincre u ka se ka na diinɛ na o de kama n ko ni ne tun kɛra muso ye ne furusiribaga tun bɛ kɛ kumakɛla parce que n'i ye kuma dɔn i minɛ man di n'i ye kuma dɔn hali n'i donn'i filiko la kuma b'i labɔ o bɛ tiɲɛ ok a faamuyara sisan ɲɛna ne ye nin mɛn dɔnkililadenw ne ko ko tiɲɛna ko Sori ka kuma ko kɛra bana ye sa ko hali ne tun kɛra muso ye e maminɛbaga tun bɛ kɛ kumakɛla ye ok o ɲɛna Sori e ni zikiridala mɔgɔ wɛrɛw aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan bon alhamdulilayi an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni duguma mɔgɔw hali karamɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ concert kɛyɔrɔ la an bɛ concert kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni kalandenw de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ karamɔgɔw kɔsiyɛn dɔw fana b'an kɔsiyɛn diɲɛ escalier de a b'i n'a fɔ ne bɛ dɔw lamɛn dɔw fana bɛ ne lamɛn ne bɛ ta dɔw fɛ dɔw fana bɛ ta ne fɛ ni ala ka jɛ faamuyali sɔrɔ o la Sori komi an ye dɔɔnin kɛ kuma na ni kɔni ye mɔgɔ bila k'u k'u sigi k'i lajɛ n'i y'i ta kɛ kuma ye dɔw bɛ sunɔgɔ dɛ tiɲɛ don sɔni fulaw ka sunɔgɔ an t'u la kunu dɔɔnin jama yo Fatima ba Sori man kan do Fatima ba ne nana baro la Fatima ba ne nana kanu ɲɔgɔn Fatima ba ne nana malidenw Fatima ba u ma ni kɛlɛ e ko to Ala ma kɛlɛ ma fɔlɔ i la o diɲɛ laban kɛlɛ t'i laban i la e ko to Ala ma u ma ni juguya e ka sabali juguya ma fɔlɔ i la juguya tɛna laban i la yafa i jugulamaw ma e ko to Ala ma jama yo Fatima ba u ma ni dabali yafa i dabali baw ma e ko to Ala ma dabali ma fɔlɔ i la u ye kira bɔ Makan dugu la ka taa baara jugu kɛ kɔlɔn na bana jugu nana kira minɛ kira sɛgɛnna bana jugu in na kira ɲanina bana jugu in na mais kira kɛnɛyaba kɛra Ala ye e ko to Ala ma an bɛ o mɛn
tiɲɛ bɛ bange. Wala o ye tiɲɛ ye dɛ. N'i ka ko to Ala ma. An bɛɛ mɛn tiɲɛ bɛ bange. Kosɛbɛ. Hali bi an bɛɛ ka jɛ k'a di Ala ma. N'Ala ka jɛ ye. Faamuyali sɔrɔ olu la. Kosɛbɛ. Sori. Projet jumɛn bɛ Sori bolo dans l'avenir a bɛ fɛ k'a kɛ? Bon, projet camanba de bɛ n bolo. N ka projet tɛ dɔwɛrɛ ye. Ka kuma faso kɔnɔ. Ka kuma ɲɔgɔnna jeunes fɛ. Ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Ka kuma musow fɛ. Pour que min bɛ se ka na ni keleya ani bɛn ani sinsin Mali kɔnɔ ani basigi. Projet o projet bɛ ne fɛ ne faso ka kɔrɔta ka tɛmɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan. Tabarikala. O projet de bɛ ne fɛ ka kumaw kan fɛn min bɛ se ka na n'o ye. Fɛn min bɛ se k'a to o initiative bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'o recherche kɛ parce que dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ t'i dɔ dɔn. E bɛ tɛmɛ dugunin dɔ la e t'a dɔn k'i mago ɲɛ yɔrɔ bɛ yen mais i bɛ taa dugu min na i bɛ taa fo i mago kɔ parce que i jɔna dugunin in na. I b'o bamanankan kɔrɔ dɔn. E bɛ fɛn dɔ dɔn ne t'o dɔn. E ɲɛ bɛ fɛn dɔ la ne ɲɛ t'o la mais ne ɲɛ bɛ min na ne y'o ta k'o bɔ o bɛ se k'a kɛ e ka ɲini fɛn de ye mais e tɛmɛna na e t'a dɔn k'i mago ɲɛ fɛn don. Ne ka recherche bɔlen don o de kan. Projet o projet bɛ ne bolo ka kuma gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ jamanadenw kan fantanw ka hakɛ ekɔlidenw ka kalanko dun ka fa ka sabati ka kuma olu kan pour que ɲɛmɔgɔw k'u ɲɛsin olu ma. Tabarikala. Kosɛbɛ. Hali bi Ala ka nɔgɔya. Amina rabi. Ala k'i ka projet Ala k'a taa ɲɛ. Amina. K'a jidi. Amina rabi. Ok, faamuyali sɔrɔ olu la Sori. Kosɛbɛ. Sori n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na. I hadamadenw ka kuma don. Kosɛbɛ. Ko i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ ko min b'u ɲɛsira la u dati dɔw la min n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na a b'i ka dɔnkili dɔ kɔnɔna na. Sori mɔgɔw ko k'e bɛ zikiri de da ko mais ko est ce que zikiri dala kan ka taa dɔnkili da mɛki kɔnɔ? Bon n'a fɔra zikiriw zikiriw kɔrɔ dɔwɛrɛ ye ka mɔgɔw bɔ juguman kan ka na ɲuman sira kan. Min t'i ɲɛ sira la e y'o ta ko mɔgɔya de don. Mɔgɔya bi mɔgɔya banna ni kuma na k'i ka kuma ka ca ni mago k'i kɔnɔ ka jugu ni yɛlɛla o k'i nisɔn ka di ni ɲɛ kumu k'i joli mango ni parila o k'i sunguruba ni ma pari k'i ɲɔgɔnna lagasa tɛ ni teliyara k'i cawule ni sumayara k'i kusale ni taru ka so k'i ti bɛɛ ka so wa ni ti t'u ka so k'i tɛ mɔgɔ fɛ ni y'u ka dumuni kɛ k'i ɲɛ jugu de ni k'i fara u k'i jugu wanci o maliyɛn yɛrɛ de jogo ye nin. Walayi tano n ko ye dɔnkili mɛn don na kɛ fo n bɛ taa ka segin dɔnkili kan. Par exemple e ma n'i ka fini ɲuman don mɔgɔ min t'i fɛ k'e ye diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ a t'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i ka fini sanna cogo min a t'a dɔn i y'a sɔrɔ cogo min a t'a dɔn mais ale bɛ se ka fɛn min fɔ dɔrɔn karisa i ɲɛ tɛ karisa la a ye o y'a parler don a tɛ dɔwɛrɛ la sisan sungurubaya kɔ. Ala yɛrɛ ye fɛn min kɔn o y'o de ye i ma mɔgɔ ye fɛn min na k'a bisigiya n'a ye. O de kama n y'a f'i ye sisan ko ne ka dɔnkili bɛɛ ye mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn minnu kɔ ne b'olu le tɔmɔ quoi ka baara kɛ n'olu ye. O ye tiɲɛ dɛ. I ka dɔnkili dɔ bɛ yen ne yɛrɛ kasi don dɔ la dɛ Sori. Ɲumanya ko balimakɛ fila ka fɛn nɔ Sori nin don ne kasira kɛ hali ne ma dɔn ko fiɲɛ wulila n bɛ kasi la. I ka kuma ma b'o kan mais n bɛna don o kɔnɔ o ko ma ko n bɛ jouer yɔrɔ wɛrɛw la min tɛ silamɛ don yɔrɔ ye. E filɛ k'o tariku min fɔ ne y'o bɔ jouer kɛ yɔrɔ de la jouer kɛ yɔrɔ min don bari kɔnɔna de don. Silamɛ bɛɛ tɛ misiri kɔnɔ. Silamɛ bɛɛ tɛ misiri kɔnɔ. E bɛ tigɛ dɔ la sisan a bɛ taama a n'a ka vɛsini wala a n'a ka gulɔkini faralen i bɛ taa min ni jalamugu jɛman sɔrɔ misiri kɔnɔ i b'a sɔrɔ min ni gulɔkini faralen don ni Ala ka di ni jalamugu jɛmantigi ye. O ye tan ye dɛ. Jeune dɔw bɛ yen kow ka ca caman bɛ don bari kɔnɔ a bɛɛ tɛ bari kɔnɔna diya ye gɛlɛya de bɛ caman don. E tilala kalan na i ye fantanden de foyi t'i somɔgɔw bolo e ka tila kalan na k'i sigi so i tɛ ka baara sɔrɔ fa b'i kan ba b'i kan
i yɛrɛ kunna dɔnni b'i kan o de bi caman bila gulɔmiba la dusukasi ani tɔɔrɔ ani miiri jugu c'est pour cela que ne bɛ jouer ne bɛ dɔnkili minnu da i filɛ k'o tariku mun fɔ ne ye tariku in da o jouer kɛyɔrɔ de la a bɛ se ka kɛ dɔ n'a ka balima bɛ yen u tɛ kuma u bɛ du kelen kɔnɔ sinamusodenw n'u tɛ kuma masaw tɛ bɛn mais e min bɛ bɔ ka taa k'i bɛ t'i yɛrɛ hakilila lafiya i bɛ t'i ta kɛ gulɔmi ye ka t'i ta kɛ sigati min ye mais est ce que ni ne ye n to kɛnɛma o dɔw bɛ yen u bɛ zikiri lamɛn b'a fɔ zikiri yɛrɛ tan t'u bolo mais a t'u kunkolo la ko zikiri bɛ se ka taa da bari kɔnɔ mais i bɛ taa dɔnkili da hali n'i ma zikiri da i bɛ dɔnkili da dɔnkili min bɛ se ka lasigi d'u ma dɔnkili min bɛ se k'a to a b'a dɔn ko gɛlɛya o gɛlɛya don dɔ nɔgɔya tigi ye Ala ye a bɛ na ne ko dɔnkili bɛɛ bi sɔrɔ i bɛ fɛn fɛn réseau ninnu kan ni studio tɛ a bɛɛ bɛ ta jouer kɛyɔrɔ de la wa ne yɛrɛ t'a bila dɛ mɔgɔw de b'a ta k'a publier parce que baara ɲuman bɛ k'a yɛrɛ feere k'a sɔrɔ a tigi m'a bila sugu la o de kama n tɛmɛna n donna o yɔrɔnin na parce que n b'a dɔn hali n'a question t'i ka question na dɔ bɛna a f'i ye bon zikiri sori dɔ de y'a fɔ n ɲɛna voilà parce que kunun n tun bɛ télé dɔ la u ye n ɲininka ko Mohamed Jabi donna ni zikiri ye k'o yɛlɛmana k'a fɔra ko zikiri sori yɛrɛ bɛ don bari kɔnɔ sisan a bɛ dɔnkili da bon mɔgɔ ti mɔgɔ ni Ala cɛ seereya ne bɛ ka n ta dabɔ min kama ne tɛ gulɔ min n tɛ sigati min n tɛ thé min n tɛ joint min n tɛ drogue ta mais est ce que ne yɛrɛ tɛ misaliya ya ne ye silamɛden de ye n ye jeune de ye n bɛ se k'a kɛ mɔgɔ tɛ se ka n bɔ a la parce que mɔgɔ tɛ se k'a fɔ karisa tasuma sigilen filɛ nin y'i bolo don a la n'a ka jugu bɛ n'a man jugu ne yɛrɛ b'a dɔn a ka jugu n bɛ ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mais ne kan ka kɛ misaliya de ye dekun bɛ minnu kan n'u bɛ k'u bila kojuguw la ka se k'u sama ka bɔ a la ne ka dɔnkili bɛɛ kun de nin parce que ne yɛrɛ ti Ala deli n ka dɔnkili bɔnda dɔnkili min na ni fili ye jamana kɔnɔ o ye tiɲɛ ye an kɔni an bɛ ka dɔnkili lamɛn ne yɛrɛ b'a lamɛn dɔnkili kɔrɔmaw de don n yɛrɛ filɛ ka min f'i ɲɛna nin nin don sori ne kasira koyi n kun bɛ ka moto yɛrɛ boli a don hali bɛ se ka kojugu kun bɛ se ka n sɔrɔ mais dɔnkili écouteur bɛ n kulo la n bɛ moto boli la n bɛ k'a lamɛn n yɛrɛ ma bali foyi la ɲɛji bɔra ka bɔ balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ la ok o ɲɛna sori hali bi Ala k'i ka continuer ni ye ni ne ka di Ala ye inchallah ok sori i voyagera ka taa kɔ ka bon concert ni fɛnw na n ye voyage kelen kɛ o yɛrɛ parce que kɔkan na voyage ninnu a ma nɔgɔn ne ma kosɛbɛ mais ni adamaden kanubaga hali n'a bɛ kulu sanfɛ Ala ko i ka yɛlɛ a nɔfɛ n'i y'a dɔn i bɛ se ka yɛlɛ yɔrɔ sɔrɔ n ye voyage kɛ n taara Burukina concert la ka segin Mali kɔni yɔrɔ ka dɔgɔ ma se yɔrɔ min na tabarikala Ala ka jɛ sori i bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛ ninnu fana kɛ ayi ne ka kɔɲɔ ti jɔ yɛrɛ e ka kɔɲɔ ti jɔ ok basi t'a la mais sori an tɛna kuma e ka kalanden ko yɔrɔ kan dɛ an bɛna kuma e ka yɔrɔ min kan o ye i ka prix i n'i ka client ni ɲɔgɔn cɛ komi i yɛrɛ ko k'i ka kɔɲɔ ti jɔ sori ne bɛ fɛ k'i ta sisan ka kɔɲɔ na zikiri de ka di ne zikiri sori de ka zikiri ka di ne sori kana ne ka ɲɛnajɛ kɛ sori an ye prix fɔ sisan ne ko sori n b'i ta e b'i fɛ ka e bɛ zikiri kɛ joli e y'i ka prix fɔ ne ko sori ayi o ka ca dɔ b'o la sori ni ne bɛ n bolo mais sori e ye min fɔ e tɛ bɔ o kan e sigi prix ko bɛ i n'i ka client aw bila ɲɔgɔn na bon ne yɛrɛ tɛ n ka prix fɔ o tɛ yadaliya ye o tɛ foyi ye manager de bɛ ne bolo i bɛ Bamakɔ bɛɛ yaala ne ka kɔɲɔ ni mɔgɔ si ta tɛ kelen ye parce que ne ka ɲɛnajɛ o ɲɛnajɛ réussi de b'a la ne ka manager yɛrɛ ye réussi de k'a la n'i y'i ka kɔɲɔ date fɔ a bɛ réussi kɔnɔna lajɛ n'a sɔrɔ a talen tɛ mɔgɔ bolo n'a talen don mɔgɔ bolo e min y'a ta pour que réussi ka di i ma i bɛ avance sara i tɔgɔ bɛ noter cahier kɔnɔ réussi bɛ d'e ma réussi bɛ to ale bolo karisa n ka kɔɲɔ kɛra a date fausera
ou bien karisa ye n ka ɲɛnajɛ minɛ a ma taa n ka ɲɛnajɛ yɔrɔ la o tɛ ne ka ɲɛnajɛ ye bon ne ka manager de bɛ prix bɛɛ fɔ hali ni ye ne wele sisan téléphone na karisa nin kɔɲɔ in bɛ yen ne b'a fɔ ale de ka numéro ci ma i b'a wele parce que n dalen don a la n kɔrɔkɛ don a ye n kanu i n'a bɛ kuma a b'a f'i ye bon karisa ne ni karisa de bɛnna nin kan ou bien karisa n kanubaga don ou bien n balima don i jija a kana tiɲɛ prix la ne ka kuma dan y'o ye n'i y'a fɔ a ye fana a b'a kɛ n ta ye ne tɛ se k'a fɔ ko ne bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la nin yɔrɔ in na n bɛ wuli ka taa jumasi sɔgɔmada de ne bɛ wele ko karisa bɔ an bɛ nin yɔrɔ in de la ne dan ye dɔrɔn min ko n bɛ labɛn n bɛ mobili ta n bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la n bɛ taa n bɛ tila fɔli la n bɛ don n ka mobili kɔnɔ n bɛ na a minɛnw a fɛnw a bɛɛ bɛ na ne sɔrɔ so. Tabarikala o ka ɲi nɔ o ɲɛna n'i y'a faamuya prix t'i sori n'a ka mɔgɔ cɛ sori ka manager de ni mɔgɔ bɛ prix ko fɔ ok o ka ɲi nɔ ala k'i ni ka manager ala k'o kan bɛn amina rabi ok sori i ni zigidala tɔ aw cɛ bɛ cogoya jumɛn na bon ne ni zigidala bɛɛ ka di parce que hadamaden ni baara ɲɔgɔn furugulen kɔ dɔrɔn hasidiya de don n'o tɛ e b'i ka baara kɛ e bɛ fɛn sɔrɔ a la nin b'a ka baara kɛ a bɛ fɛn sɔrɔ a la a bɛɛ bɛ baara kelen kɛ au contraire n'aw jɛra k'aw bolo di ɲɔgɔn ma aw bɛ se yɔrɔ la aw hakili tɛ yɔrɔ min na mais n'i ye furugu nalen yen dɔrɔn ne tɛ se n ka baara la ne dun ɲɛ b'a la karisa bɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ a ka baara la an bɛɛ dun bɛ baara kelen na ne b'a hasidiya minɛ o bɛ na ni furugu ye bon kabi ala ka ne da o tɛ ne na n'i ye baara ɲuman kɛ ne b'i féliciter ni erreur min y'i ka baara la ni n bɛ se k'a f'i ye n b'a f'i ye bon mana don kɛnɛ o kɛnɛ kan n karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n dalen don a bɛɛ ye parce que n'i y'i sen da olu sen da nɔ na olu bɛ fɛn dɔ dɔn e t'o dɔn i y'u sɔrɔ a kɔnɔ mais n'i n'u bɛ taama i bɛ to k'u suit a bɛ kalan dɔ di mɔgɔ ma a bɛ dɔnniya dɔ fara mɔgɔ ka dɔnniya kan. Tabarikala o ɲɛna sori an bɛna i ka misigi ko fan fɛ sori an y'a ye sori ka misigi min diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ an k'o fana to yen an bɛna i n'a fɔ salon ɲakuma sori ye dɔnkili dɔ bɔ dɔnkili kɛra feere ka fe ci i n'a fɔ dɔnkili bɛna n bila jamana fama sori bi i b'i kan fili n'o dɔnkili ye sa ka tila ka kanubagaw fo dɔnkili jaru ye cogoya min na ko ɲɛ jigida o ka di man di ko ɲɛ jigida o dun balo man di i ye bana wa bana ya jugu ye Maliyendenw kasira bana ya jugu ye den ni masa cɛ u ti ɲɛ fɛnba ye an bi don min na denw bi ka sira u n'u baw cɛ den dalen ta b'a la tugun ba yɛrɛ dalen tɛ den na tugun bana ya sabu ye sugu kɔnɔna feerekɛlaw tun ka di u bɛɛ bi baro kɛ u bɛɛ tun bɛ Maliba in na mun na n'o farati bana ya jugu ye anw terimaw tun bi sigi gɛrɛn na an bi te wuli an bi baro kɛ u bɛɛ tun bɛ Maliba in na mun na n'o farati bana do bana ya jugu ye hali yuba dalen tɛ sori la tuguni ala o man tɔɔrɔ o man degun u ye polisi minnu bila k'an bila so kɔnɔ ko mɔgɔ si tɛ bɔ e ka jateminɛ kalo mana sa anw bi so de sara kuran sara de b'anw kan denmisɛnninw ka hakɛ de b'anw kan balo sɔngɔ de b'anw kan nasɔngɔ de b'anw kan anw tɛ service baara la
mais anw bɛ balo cogo di a ka gɛlɛn setigiw olu bɔra o ma bɔ kalo mana sa u bɛ taa bange la ka t'u ka sarata kuran sara dun t'u kan so sara dun t'u kan hali n'u banana amu de b'u bolo Amérique se t'anw fantanw ye o avion bi ye se t'anw ye k'an bi tan furakɛ o de kama maliyɛndenw ye sori kanu sabula ne ci ɲɛ de fɔ ne tɛ gouvernement la hali ni kɔrɔba la ne t'a wari dun bi balo ni yɛrɛ ka baara ye o de kama fantanw ka hakɛ sorincinin b'o defan mali ko nin na fo ka sa dan na o fana man tɔɔrɔ o man degun salon tɛmɛna ɲinan ka jugu kurantigɛ dun b'anw kan don o don kurantigɛ don selibaraw b'i senna tayariw olu b'i kasi la boulangeritigiw ka buru b'i ka tiɲɛ machine kɔnɔ olu b'i kasi la sugu kɔnɔ feerekɛlaw b'i sun na ventilo tɛ ka marcher funteni dun b'anw kan ji sumaya jigi firikow bɛɛ salen don ala mana sori ne ɲinata ye sakɛ a da a jara yɛrɛ de ok sori ni ɲɛna yɛrɛ de sori fɛn jumɛn ne man di i ka baara in kɔnɔna na de bon diɲɛ kɔnɔ fɛn man ne dɔrɔn o ye yaada ni yɛrɛ bonya ani kafa ye tiɲɛ o man ɲi kosɛbɛ o de man di ne ye ayiwa ala ka bɛɛ kisi ka bɛɛ tanga o ma amina rabi kafa ni yaada ani yɛrɛ bonya ani o man ɲi nɔ dɛ kafa ni yaada ni yɛrɛ bonya kosɛbɛ a bɛ mɔgɔ ka ko caman tiɲɛ dɛ kosɛbɛ ok n'o man di ye sori fɛn jumɛn fana ka di ye bon fɛn min ka di ne ye o ye baara ye baara baara pake baara de bɛ mɔgɔ tɛmɛ i faden na o ye tiɲɛ karisa ye miliyɔn tigi ye kana hasidi mɛn keleya la i ka dusu ta patron bɛ sanfɛ mɔgɔ t'a ye o mais n'a ko a b'i sɔn don min na a bɛ k'i kɔnɔ ko jinɛ bɔr'i ye mais ayi ŋaniya de bɔr'i ye jɔn ŋaniya de b'i sɔn karisa ye nin sɔrɔ ala barika don ala fɛ ala i tɛ ne sɔn i ye ala deli ala k'i sɔn mais i ye dugawu kɛ min ye a dɔn ala ye o de kama ala bɛ n'i sɔn parce que i ma kɛ hasidi ye ala tɛ hasidi fɛ o ye tiɲɛ kosɛbɛ hali ala ka sababu ɲuman kan ye amina rabi ala ka ɲɛ ka d'an ma ok sori komi émission sera a kuncɛyɔrɔ ma kosɛbɛ folikan min bɛ sori bolo k'a fɔ a kanubagaw ɲɛna kosɛbɛ sori b'o kanubaga o folikan kɛ kosɛbɛ an ka dɔnkili man di kanu kosɛbɛ ka sɔrɔ ka kanu kɛ k'a kuncɛ d'accord o diyara n ye folikan min bɛ n bolo n bɛ aw yɛrɛ fo an bɛɛ b'a mɛn k'aw ka fanuw bɛɛ fo bɛɛ lajɛlen kulo b'a la ka fanuw bɛɛ fo bɛɛ kulo b'a la bamanandenw bɛ kuma dɔ fɔ n'i y'a min ɲɔgɔn gɔngɔn dɔrɔn tɛ dɔrɔn fila bɛ dugukolo la karisa ye star ye mɔgɔw de b'i kɛ star ye n'o tɛ n'i sara o don i b'a dɔn ko star tɛ nafa ɲa ni hadamadenw tɛ o ye tiɲɛ ye dɛ an b'an lamɛnbaaw fo an b'an dɛmɛbaaw fo bɛɛ kulo b'a la n dontɔ arajo la n bɔra so sisan n bɛ ka na jɔn k'a dɔn i ka baara bɛ se k'i nafa ko dɔ de kɛra n ye o ye n dabaliya ban o ko kɛra n ye cogo di an bɛ amitiyazi bunnen na ni so dɔ de ye ɲɔgɔn ye hali ni an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ne t'a dɔn mais ne ka pilaki kan je crois que a y'a dɔn ni pilaki de ye mobili pilaki amitiyazi bunnen ne ka vitiri fimenen don i tɛ ne dɔn a kɔnɔ yɛrɛ mais a y'a ka vitiri jigi a y'a tɛgɛ kɛ tan ne ye vitiri jigi n y'a fo a ko sori ça va ne ko ça va a ko sunkalo bɛ cogo di n k'an bɛ k'an débrouiller n bɛ fama kuma min tɛgɛ kelen de bɛ ka sin kɛ ne mais tɛgɛ kelen bɛ ka don portefeuille kɔnɔ san ka wari kuru dɔrɔn k'a to a ka mobili kɔnɔ k'a fili ka don ne ka mobili kɔnɔ dɔrɔn k'a ka vitiri yɛlɛ kuma t'o kɔfɛ o kelen ye ne touché dɛ i bɛ muso in dɔn ne ye mobili n t'a dɔn i t'a dɔn fo kanu mais sirifi don a tɔgɔ de ko gogo parce que n jiginna o ni mɔgɔ ye tɛgɛ ci ɲɛ kan n ye n da to ala ma siɲɛ kelen siɲɛ fila i tɛ se a la de ne jiginna ka mobili jɔ ka boli ko ne ba n k'e tɔgɔ ko gogo n'i ka numéro di yan pour que ni n donna mobili kɔnɔ n bɛ se k'a wele k'a fo o kelen ye n touché dɛ
foyi tɛ kanu kɔ. Bon diɲɛ kɔnɔ o de kama ne ka kanu morceau in a ye diɲɛ minɛ ten. Wale. N bɛ n ka projet laban fɔ ka Mali bɛɛ wele maliyɛnden bɛɛ kanubaga bɛɛ. Seli su concert 2 b'an bolo seli don ani seli dugusɛjɛ. Seli dugusɛjɛ an bɛ jouer Bakineda foyer des jeunes na. Seli su an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ palais kɔnɔ. O projet 2 de bɛ bolo n'Ala ka jɛ Zigiri 100 ans o su Zigiri dala bɛɛ welelen don. Mais min to ni kɛnɛ in kan parce que hasidiya ti ne kɔnɔ hasidiya ti anw kɔnɔ. N'a fɔra Zigiri an bɛɛ de b'a la. A ka kan an bɛɛ k'a kan ka ko ye. C'est pour cela que an b'an kanubagaw wele u ka taa an soutenir parce que jɔn tɛ kɛ foyi ni diɲɛbaa tɛ. O kɔnɔna na an bɛ foli ladi aw bɛɛ ma ka sɔrɔ k'an ka kuma bila nin yɔrɔ la. Foyi ti kanu bɔ jɔn bɛ ni daga foyi ma kanu bɔ kiyama sigilen bɛ dusukun kanu wa suri bina ni moriso in da ne kanu b'aw la diɲɛ kanu ye misaliya la Bamako falen mɛ Zigiri dalaw la ka sori wele ka na kanu de y'o kɛ ko sankolo dar'o la kanu dugukolo dar'o la kanu na ɲɛnɛmaya dar'o la kanu cɛbakɔrɔ bi muso min ta ka bɔ a fa n'a baw kɔrɔ ka n'i ka so kanu de b'a kɛ mais n'i ma kanu wala i bi muso ni tɔɔrɔ i b'a ni siri ka da kun i bi furu kanu bɛɛ bɔ a la sabu a ma da ja ɲɛ b'a ma mais n'i y'a kanu wala i b'a nɛgɛ a ka ko bɛɛ bi ku i la foyi tɛ kanu bɔ jɔn bɛ ni daga fasoden ɲumanw faso kanu ka kan na Mali mago bɛ kanu na jamana ɲɛmaw faso kanu ka kan la Mali mago bɛ kanu na sorasi dɔw tora nɔri kɛlɛ la a ye duwawu k'o ye Ala k'u dayɔrɔ sumaya ka diyabaw kɔ ka taa kɛlɛ la e dalen bɛ ventilo dumanw na i dalen bɛ kilimu dumanw na dɔw bi ka boli cɛncɛn kalaman kan funteni jugu dun b'u kan kɔngɔ b'u kan mininɔgɔ dun b'u kan mun b'u bila a la faso kanu to a ye duwawu k'u ye Ala k'u dayɔrɔ sumaya i ma kanu hɔ jɔn bɛ ni daga. Ok, o ɲɛna Sori i bɛ se k'i ka numéro di kanubagaw ma a bɛ se ka kɛ hali bi numéro tɛ dɔw bolo u bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na. Ok, d'accord, n ka numéro ye 73 58 73 53 kosɛbɛ. Ok, o ɲɛna ni Ala ka jɛ ye. Ayiwa kanubagaw ne y'o de fɔ n ɲɛna n ko bi ta in tɛ kɛ basi min na bi dɛsɛ aw yɛrɛ bɔra k'a ye dɛ Sori ye fasi min bɔ sisan a n'a bɔra ka min fɔ Zigiri ko k'aw bɛɛ bɔra a kalama sisan an y'o de fɔ ɲɛna toujours aw ka connectelen to Mali kunnafoni.net ale Jabaranin kan anw bɛ ka aw nisɔndiya k'aw to aw sigiyɔrɔ de la aw ka jɛn ni commentaire kɛ an ka vidéo kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.